Farafinago siranturonta ɲɛma Dr Patrice Motsepe ye sarati filana sɔrɔ kafu ɲɛmaya la kalafili kɛra kunu araba marsi kalo tile 12 san 2025 in na Caire Egypte jamana kan. Salif Jakite farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila y'a yira ko baara de ɲɛna. An ka Salif Jakite lamɛn. O la u y'u ka danaya kurakura ka ɲɛsin a ma. O de kɛra sababu ye Dr Patrice Motsepe a seginna ka élu a nɔ la. Donc a bɛna san 4 wɛrɛ kɛ farafina balontan ɲɛmɔgɔya o kunna. Patrice Motsepe a ka baarakɛlenw na an b'a ye k'a fɔ a ye yɛlɛma caman don kafu kɔnɔna na ka da kan a ye compétition kura dɔ yɛrɛ créer n'o ye Super League ye. Club kɔrɔkɔrɔba ninnu olu caman bɛ ka o participer hali n'i y'a sɔrɔ Mali kɔni ka club ma don a la fɔlɔ. Don n'a nataw la a ka d'an ye an ka club sen ka y'a la n'o ye Stade Malien. Real de Bamako fo ka taa se Joliba AC ma olu kɔni club de l'indépendance ye n'olu yera Super League la o bɛ ja Maliens ye kosɛbɛ kosɛbɛ ka fara o fɛnɛ kan fɛn min ye kasabiko ta fanfɛla la n'o ye compétition nu valeur ye Dr Patrice Motsepe a kɔni ye yɛlɛma don o ko ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ a ye caman fara compétition caman valeur kan. Min y'an ka ɲɔgɔndanbaw ye CHAN fara CAN kan waati kelen waati jɔnjɔn tɛ yen. Kafu président kɔrɔkɔrɔ ka temps wagati la n'o ye Issa Hayatou an kɔni tun b'a dɔn kani a kun bɛ taa janvier février san daminɛ la o kɔni o kun tɛ wuli cogo si la mais kabini Issa Hayatou taara an y'a ye k'a fɔ yɛlɛmaw caman donna la o yɛrɛ bɛ ka kɛ sababu ye ni kuma diyara i da ka kani yɛrɛ ka compétition saboter wa kani senior dɔrɔn tɛ fɛn min hali kani féminine senior aussi o bɛ a situation kelen na n'o ye musolakaw ka kani ye muso kɔrɔbalenw ka kani ye. I b'a ye k'a fɔ o fɛnɛ kuma dɔw la o b'a tan décembre novembre décembre kuma dɔw la a bɛ tan juin juillet kuma dɔw la tan wagati kelen t'a la quoi ni Patrice Motsepe kɔni sera k'o yɔrɔ jate minɛ o bɛ ja an ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Ka fara o kan Eto Camerounais ale ye Cameroun siranturontan fédération ɲɛmɔgɔ ye ale kɔni donna kafu kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ yɛlɛmaba ye ka ɲɛsin kafu yɛrɛ ma wa ani farafina siranturontan ma wa. Comme vous faites pas fort, mbese balontan na ani ka kɛ balontan ɲɛmɔgɔ ye o ye fɛn fila ye fɛn minnu tɛ kelen ye. Eto a kɔni y'a seko kɛ balontan na wa kelen filɛ nin ye balontan ɲɛmɔgɔ ye a bɛ wagati damadɔ bɔ ka da kan ale ye Cameroun fédération ɲɛmɔgɔ ye. Hali n'i y'a sɔrɔ a ko gɛlɛyara dɔɔni a daminɛ la parce que balontan janatigɛ soba min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko tasi olu kɔni y'u sen don a ko la pour que Eto ale ka se ka bila a ka droitw kɔnɔ a ka sariyaw kɔnɔ walasa a ka candidature ka valider o de kɛra sababu ye a ye place sɔrɔ kafu comité exécutif kɔnɔ ka kɛɲɛ n'an ka dugudugumaw ye a yirala k'a fɔ ko Eto yɛrɛ kafu premier vice président o kun proposera a ye président fɛ n'o ye Dr Patrice Motsepe mais Eto y'a yira k'a fɔ ko ale ma se o ma. A ma se o ma fɔlɔ. Voilà a ma se o ma fɔlɔ don n'a nataw la kɔni o ko bɛ a kɔnɔ mais a ma se o ma fɔlɔ n'a ma ɲɛ k'i donna groupe kɔnɔ a y'i nata kana na bonya Eto ta kɛra o de ye a nata ma bonya donc a bɛ fɛ ka taga dɔɔni dɔɔni hakili la nin bɛ fisaya farafina balontan ma kosɛbɛ kosɛbɛ parce que Eto ale ye ballon de temps donc balontannaw bɛ problème minnu sɔrɔ terrain kɔnɔna na Eto b'o dɔn dɔ ye dirigeant ye mais a tɛ se ka balontannaw ka problème bɛɛ dɔn mais Eto filɛ nin ye a ye balontan a bɛ balontannaw ka problème dɔn donc a bɛ se ka o problème kuma lase ɲɛmɔgɔw ma ni baara kɛra o kan yɛlɛmaw bɛ don kow la balontannaw fɛnɛ mako bɛ min na o b'o sɔrɔ. Dr Patrice Motsepe Afrique du Sud kaden san 63 VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré Kala Selidon.